Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi akasango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mɔgɔw ta la mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la kumukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i ka dɔ siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Juma Desamuru kalo ale tile 5 san 2025 bɛɛ lajɛlen folen don ka kɛ n'i ka sigiyɔrɔ n'i ka waati cogoya n'i ka jamana cogoya ye sɔgɔmada in na ko min ye nɛnini ye k'o bɔ diinɛ ko la pewu ɲɔgɔn gosi ɲɔgɔn ladebu ka taa se kutubaw kɛcogo bɛɛ lajɛlen ma ko fɛlɛ min na don a la gouvernement kunun ko ale diinɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen wele fɛla min b'a bolo a b'a fɛ ka jɛkulu min sigi sen kan k'o da yira u la Mohamed Makiba ale bɛna ɲɛfɔ k'an ɲɛna o la bi jamanakuntigi ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sa bolo fara k'a to kunun ko imabu kɔnɔna na moto lujuratɔw ka moto n'o ye Jakarta ye o 20 dira da dumunifɛn sirilen ɲɔgɔnna 200 fana dira lujuratɔw olu ma kunun ko imabu kɔnɔna na CNT ale wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka ɲɛsin sariya sunba min na kɛ jamana yɛrɛ musaka sariya ye san wɛrɛ ta a ɲɛbila fɔlɔ u y'u bolo kɔrɔta o ye a fan filanan o baaraw bɛ sen na maa minnu bɛ nin waati na sa n'olu ye chambre de commerce mɔgɔw ye fala ye n'i b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye k'i k'i labɛn dɛ février kalo nata tile 8 o ye kalata ye nka kabi sisan balana yera ko la fala ye Bamakɔ chambre de commerce ɲɛma n'o ye régional ye Aruna Kante n'an b'a wele ko commandant ale bɛ fɛ k'i kɔ a da Maju kɔ la dɛ fala ye ne yɛrɛ dabali banna o parce que chambre de commerce yɛrɛ ko filɛ nin fala ye kuma o kuma bɛ candidat surprise de y'a la commandant tiɲɛ don an n'a ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye AEM kɛ ɲɔgɔn fɛ juraya fana a b'o baara fana kɛ parce que bɛɛ lajɛlen n'i ka taabolo don adamadenya yɛrɛ bɛ ten nka chambre de commerce tali ni maa kwalen d'a kɔfɛ fala a tɛ se ka wuli k'i jɔ dɛ kalata kɔni kan ka kɛ maa 147 o de kan ka taa kalata in na fala ye wa maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye olu fɛ yen han i ka patantu ni ka fɛnw sarali ka kɛ hakɛ la dɔrɔn n'an bɔra Segu min ye Ovid Niger PDG fala ye ale ka dangan o bilara a nɔ na k'o ka kow ɲɛnabɔ fɔlɔ yanni PDG kura ka sɔrɔ o sɛbɛn mun b'o kɔnɔ an na o da maaw tulo kan kunun ko n y'a yirila k'a fɔ ko premier ministre AES baaraw ɲɛbila ko la ale ye maaw bisimila bi ni ala sɔnna ma kayikaw fɛ min ye an bɛ ɲan ye a bɛ taa bila a dayɔrɔ laban na minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna an ka jamana kɔnɔ kunun ko ale sera ye jamana ɲɛmaaw tɔ la fala ye nin an ka kuma la belebeleba ye sɔgɔmada in na sɔɔni sisan an bɛna mun walawala mɔgɔ ka se k'a faamu. fala ye nin waati laban in na an bɛ k'a ye k'a fɔ min ye Alizeri jamana ye
olu b'a fɛ ka min ye ka anw kin k'an fiyɛ fala ye n bɛ segin ka kuma dɔw fɔlen kɔrɔ ka fala ye diɲɛ kɔnɔna na bi hinɛ tɛ yen n ka mɔgɔ tɛ yen n ka nin tɛ yen i se ani i ni maa minnu mana na bɛn ko la waati min fala ye i n'olu de bɛ jɛ k'a kɛ makariko kuma t'a la hinɛko kuma t'a la n'o tɛ e m'a ye amerikɛnw ka sɔrɔdasiw tɛ ne ka taa jigin nizeriya maa jumɛn tun bɛ se ka sigi n'o ye fala ye min kɛra gaza bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye benjamin netanyahu a ye min kɛ bɛɛ lajɛlen m'a ye halisa a yɛrɛ ka dugu wasabulon mɔgɔw wulilen don a nɔfɛ bɛɛ lajɛlen m'a ye maa min kɛra ɲɛmaa ye siri bɛɛ lajɛlen ɲɛ t'a la fala ye diɲɛ kɔnɔ bi hinɛ tɛ yen makari tɛ yen k'a fɔ ko an ka di bi ko kuda ye o fana tɛ yen maaw bɛ ɲɔgɔn sugandi maaw bɛ bolo baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka nafaw an'u ka hɛrɛw n'u ka hɛrɛ sɔrɔcogow u bɛ se k'olu sinsin ɲɔgɔn fɛ cogo min u b'o baara de kɛ n'o tɛ maa si tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko alizeri nin waati laban in na fala ye faransi bɛ ka min d'a kan nka o bɛɛ la ani faransi ta bɛ file kelen na maliko in na fala ye an y'a ye k'a fɔ alizerikaw olu bɛ ka anw minɛ cogo min na fala ye a fɔ man di nka o ma an maa filɛ han waleɲumandɔn kisɛ kelen alizeri m'o ka anw ye bamananw ko ten n'i ye maa min ka sumu furakɛ o de bɛ bila i ka kabasi la fala ye alizeri yanni alizeri ka kɛ alizeri ye fala ye a ka lakodɔn alizeri kun tɛ yen mali de tun bɛ yen an ka kɔlɔsilikɛla dɔ n'an ka kalanfa belebeleba dɔ Birema Fɔnba ale ye laseli dɔ kɛ kɔsa in na a ko a ɲɛ b'a la ko alizeri lasigiden min bɛ diɲɛ seleke naani tɔn b'a la n'o ye Sabiri Bokadum ye ko a bɔ o bɔ fala i b'a fɔ ko maa min sulen maa min t'a yɛrɛ kalama a datugu a dayɛlɛ a b'a fɔ ko Mali kɔrɔnfɛyanfan ko o y'olu alizeri bolofara dɔ de ye ko kabila minnu bɛ yen maa minnu sigilen n'o ye min ye sigicogo kɛcogo ye mara kɛcogo ye kan kɛcogo ye k'o ye olu de ye Birema Fɔnba ko n'a y'a sɔrɔ cɛ in falen tɛ fiyewu fala ye fa na kɛ a la sabula a kunkolo t'a kan da la tariku bɛ anw ni alizeri cɛ a m'a dɔn a ma surunya k'a dɔn dancɛ minnu bɛ sigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Fɔnba ka fɔla fala ye o sigira cogo min na Mali ka frontière ka kɔrɔ alizeri ta ye Mali ka kɔrɔ ni alizeri ye jamanaya la fala ye Mali a ɲɛmaw y'a kɛ alizeri ye kunu k'a k'a ye kunna sini hali yan fala ye tɛnburu dilanna anw fɛ yan ka wari kɛ ka alizeri dɛmɛ ka kɛlɛkɛcɛw d'u ma ka marafaw d'u ma ka sow d'u ma o alizeri mɔgɔw ka kɛ bi a bɛ n'a fɔ u ma tariku kalan han fala ye a u ma tariku kalan n'u tun ye tariku kalan Modibo Keyita ye baara min kɛ ninnu ye fala ye u tun kan ka an waleɲuman dɔn u tun kan ka miiri ka taa se a kun cɛ ka ɲi alizeri yɛrɛ ka futune ka da bɛɛ kan fo Mali nka mun b'a dugu ma fala ye nanzaraw b'a fɔ min ma ko pétrole sédiment n'o ye bazɛn ye u b'a fɔ min ma ko bassin o belebeleba dɔ de bɛ yen fala ye pétrole banbali de b'a kɔnɔ a barajuru n'a tonso o bɛnnen don Mali ma a bolofara dɔ bɛ taa alizeri fan fɛ a dɔw bɛ na anw fan fɛ fala ye mun wɛrɛ fana tun bɛ yen waati min na san 2012 ni Bamajuwale kɛbaa minnu kɔkɔrɔma donnen don alizeri fɛ Iyad Agali ninnu n'u ye tesaliti minɛ min ye an ka kɛlɛkɛcɛw k'olu tɛgɛla dɛsɛ pewu anw ka diɲɛmaa wele a waati min ye ATT o y'a sɔrɔ ale de bɛ fanga la fala ye a ye États-Unis wele i b'a dɔn États-Unis ye min fɔ a ye k'u b'a dɛmɛ a ma dɔwɛrɛ ɲini dɛ a k'u ka pankuru d'a ma ko sabula ni tesaliti binna u sigilen tɛ ni fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kɔnɔ fala ye o y'a sɔrɔ alizeri bɛ Iyad Agali ninnu kɔfɛ fala ye k'u labɛn k'u ka bamaci jɛkuluw kɛ k'u dafa u ka service de renseignement mɔgɔw k'olu bila u nɔfɛ u nana u ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka tesaliti bin nka yanni tesaliti ka bin Amadu Tumani Ture kamana gannen fala ye a ye wele bila États-Unis ma Américains k'u ka na ni avion ye ko ka na an dɛmɛ fala ye ka terroriste bombarder u nana mun kɛ u nana balo de fili ka jigin an ka mɔgɔw kan k'u kɔ don o kɔfɛ a ye alizeri wele fala ye alizeri ye mun fɔ i b'a dɔn k'u bɛna ci fɔ président ko président man kɛnɛ tile 2 in na taama mɛnɛ sisi ma bɔ
a tɛ ko k'a bɛ saya kɔrɔ dɔn a tɛ faransi wele sabula a b'a dɔn faransi ka jaabi ye min y'a ko la tesali ti binna fo bi a b'a bɔ bɛɛ lajɛlen minɛn fɛnɛ na wa min ye alizeri ye a bɛ baara mun na fala ye a bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi a ma bɛn a ma bi a ma bɛn a ma sini min ye asimi ninnu y'u kɔdɔli min kɛ a la fɔlɔ ka kɛ ni kidali minɛli ye fala yanni kidali ka minɛ sanu mun tun bɛ bɔ yen dugujɔrɔ nɔfɛ mun bɛ bɔ yen fɛn minnu sigilen don sen kan yen an ka jamana sɔrɔ min bɛ boso yen k'a daminɛ tɛnsa waati na ka se kidali dugu kɔnɔna ma wari ni sanu ni janu ni fɛn bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ alizeri de kelen kun sago b'a bɛɛ la wa ni faransi kun n'o fala ye o de ma bɛn alizeri ma bi a ma bɛn a ma sini a b'a fɛ ka segin ka na o de hukumu kɔnɔna na u ye ta kɛ nɛgɛ la fala ye k'a daminɛ kabini ɔktɔburu kalo k'a daminɛ sɛptamuru yɛrɛ kɔnɔna na fɔlɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sisan u nana bɔ ni mun ye fala ye u ye jɛkulu kura de sigi an ka fasoden minnu bɛ yen n'u kɛlen don zanni kelen kelen ye u b'u kunfɛ diɲɛ fɛ u le fara ɲɔgɔn kan sisan sa min ye imam digo ye k'o bɛna kɛ olu ka autorité morale ye tuguni fala ye ko f'an ka segin ordre constitutionnel la ne bɛ min f'u ye u kana ɲininkali kɛ mali kɔnɔna na yan fɔlɔ maliyɛnw ni miiriya jumɛnw de b'u la nin waati in na maliyɛnw ka kuntilenna ye jumɛn ye fɔlɔ yanni u k'u to kɔ kan k'a kɛ jɛkulu sigi ye Birema Fɔma y'o de fɔ o a ka sɛbɛnni kɔnɔna fala ye a ko alizeri de ɲinɛna alizeri de filila alizeri de bɛ ka fili a yɛlɛ ma n'o tɛ maliyɛnw ma fili maliyɛnw ma ɲinɛ sabula mali b'a dɔn k'a fɔ a ye min kɛ alizeri ye bi ni dancɛ ko do fala ye n'a y'a mɛn ko frontière b'aw ni ɲɔgɔn cɛ e tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ka jamana fan dɔ y'i ta ye o frontière b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o jamana fan dɔ bɛ se ka kɛ e ta ye cogo di o tuma frontière kɛ kun ye mun ye n ko frontière kɛ kun ye k'aw ye jamana fila de ye Fɔma ko k'a b'o bɛɛ to ye fala ye kɔsa in na u yɛrɛ ka maa falenba dɔ n'o bɛ faransi bibi na n'o kɛlen ka taa kɛ faransɛ ye fala ye a b'a fɔ min ma ko Éric Zemmour ale kumana alizeri kan koyi a ko alizerikaw yɛrɛ kan ka u miiri k'u taasi dɔɔni Cheikh Anta Diop o ye ɲinini minnu kɛ école ta na sira fɛ kalanko ta na sira fɛ jamanaw sigiriko ta na sira fɛ min ye Éric Zemmour ye fala ye a ko min ye alizeri ye ko min ye colonisation fanga sinsin yɔrɔ yɛrɛ de ye alizeri ye n'i y'a ye ka maaw bila jɔnya juru yɛrɛ la kudayi ko alizeri y'o jamana de ye ale yɛrɛ dun ye alizerika ye a ko min ye alizeri ye ko alizeri ka jɔnya juru jamana in k'a dogolen tɛ maa la Éric Zemmour ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ fɔ alizeri ɲɛna nin waati na fala ye k'u k'u tulo dayɛlɛ u k'a lamɛn dɛ banbanciw bingalikɛlaw maa minnu mago tɛ ko la alizeri jamana ni jamana cɛ siranyɛrɛbɔ minisiriw u tɛ se foyi la o kɔ a ko alizeri a ma deli ka kɛ i n'a fɔ jamana alizeri ma deli ka kɛ i n'a fɔ jamanaden kelen b'a kɔnɔ alizeri ma deli ka kɛ fiyewu i ko jamana jɔlen min bɛ baara kɛ alizeri ma deli ka kɛ fala ye yɛrɛma hɔrɔnya alizeri ye wa k'a b'a fara kan fana k'a fɔ ko alizeri bɛ fɛn o fɛn na o ye jɔnya sinsinni de ye farafinna jamanaw kɔnɔna na ni faransi senkɔrɔma dondonni ye nin tɛ nanzara ka kuma yɛrɛ fala ye nin tɛ farafin ka kuma ye nin ye Éric Zemmour alizeriyɛn 12 o de ka kuma ye nin ye ka ɲɛsin alizeri ma bi ko min tora mali ye fala ye an ye sira min ta an k'an sinsin an k'an cɛsiri an ka wuli k'an jɔ an ka jamana an kana bila maa ye min tɛ bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ nka ka t'i sigi kɔ kan ka marifa ta ka dɛsɛ marifa la ka juguw bila k'an ka citɛrɛnw attaquer k'an ka jamana bin ka min ye balaga wuli sigi an ka jamana kɔnɔ ka maaw bila ka coup d'état kɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ sigi ka jan bɛɛ lajɛlen kɛ kuma min ka tila ka n'i jɔ ko mali ye aw dɔ ye k'aw ni mali bɛɛ ye kelen k'an bɛɛ ye fa kelen an bɛɛ ye ba kelen an bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ kelen fala a jaabi kɛra min ye jamana ɲɛmaa fɔ i b'o dɔn wa fɛn min ka ko alizeri ni jɛnɛtigɛ ko bɛɛ i b'o dɔn wa i t'o dɔn o ye ka maa de ye maa min bɛ tugu marɔku nɔfɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i ni alizeri tɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye fo ka diɲɛ wuli wa mali gouvernement ye alizeri jaabi yan fala ye kunun ko a y'an ka minisiri min bɛ bɛn ni kelenya yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen kunna a y'o bila ka taa marɔkukaw fɛ yen n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye fala ye nin bɛ suma samabɔ bi sɔgɔmada in na alizerikaw bɛ bɛnbɛn ni politikimaw ye u bɛ bɛnbɛn ni bingalikɛlaw ye u bɛ bɛnbɛn ni bamanciwalekɛbaw ye ni juguwalekɛbaw ye mali bɛ nin bɛɛ kalama
malidenw k'a bila u kunna falai teri tɛ yen soma tɛ yen limana tɛ yen foyi tɛ yen ni cɛsiri tɛ ni maa jɛra bi n'a ka nafa nana min ka bon n'i ye a b'i fili kɔjalan kan ka taa k'i to yen n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ sen tɛ k'i jɔ i yɛrɛ la i kolo la bi n'i y'a ye Alizeri bɛ taa maaw ladon Côte d'Ivoire fɛ a tɛ se k'u ladon Moritani fɛ falai baara de bɛ ka kɛ yen wa cɛw de bɛ kɛnɛ kan yen Alizeri b'a dɔn min bɛ bi bi in na n'a ye ko kɛ bi min bɛ bɔ a la bi bi in na a b'o dɔn Côte d'Ivoire min filɛ ne ka na i sen don a la nin ye Alasani y'a yira an na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an tun bɛ bonya min sɛmɛ a la an tun bɛ tɔbɔtɔli min k'a la an tun bɛ a mangotoli min kɛ an tun b'a miiri an dɔ ye min na falai Alasani y'o ban sabula n'i ye mɔgɔ bila a ka taa sigi ka jamana kɔnɔ ni drapeau ye o kɔrɔ ko jamana de don u m'a fɔ ko coordination tɛ dɛ maa ninnu ka ambassade de dayɛlɛlen nin ye sabula u bɛ k'u sigi ni drapeau de ye donc min don a faamulen don an ka ɲɛmaaw fɛ baara min bɛ sen na a bɛɛ lajɛlen faamulen don an fana tɛ daga sunɔgɔ la tuguni a bɛ ɲini jamanadenw de fɛ sisan an k'an labɛn n'an ko taji falai n'an ko lafiya n'an ko an ka jamana kɛ k'an ta ye daga sunɔgɔ waati tɛmɛna a mɛnna jamana ɲɛmaaw y'u ni di u banna diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la fɛn tɛ fɛn min ma labila u ye u ma sɔn ko fɔ jamana in ka sigi a sigicogo kɔrɔ la falai ka sanutigiw dɛrɛ ka sanubɔlaw dɛrɛ ka diɲɛ magobatigiw dɛrɛ k'an ka jamana ta k'a bila sanfɛ k'u ni di n'an tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ an k'u dɛmɛ falai o kɔni ye ne ka kuma ye pour que bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya n'o tɛ wari da yirala ninnu na fɛn fɔra u ye falai nin waati laban in na a ma yira maa la ko maa min banna a la dɛ a ka dɔgɔ dɛ a dan dɔrɔn anw ni bariki ka kɛlɛ falai bariki ninnu tɛ société denni ye dɛ sanubɔyɔrɔ 15 ka jamana ka hakɛ kɔrɔlen minɛ u la k'a di k'a bila jamana wagane kɔnɔ o se tɛ bɛɛ ye dɛ an k'an cɛsiri a musaka minnu sɔrɔla o fana ka don donda fɛ an bɛɛ bɛ min ye min bɛ se ka lafiya se an bɛɛ ma kuranko gɛlɛyaw b'an da la jiko gɛlɛyaw b'an da la dɔgɔtɔrɔso gɛlɛyaw b'an da la kalanso gɛlɛyaw b'an da la basigibaliya ka se ka ɲɛ dunkafa ka sabati falai an ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri an ka k'an faso fɛ an ka k'an faso fɛ maaw bɛ tɛmɛ dɛ Modibo tɛmɛna Musa tɛmɛna Alpha tɛmɛna ATT tɛmɛna siɲɛ 2 Jɔnkuna tɛmɛna IBK tɛmɛna Bandaw tɛmɛna Amadu Aya Sanogo tɛmɛna wa don la fana Asimi ninnu fana bɛ tɛmɛ falai min tɛ taa a tɛ bɔ a nɔ na a tɛ foyi o ye jamana an ka ko fɛ a tɔ an na tila ka bɛn o la kɔfɛ Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ministre min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ko yaasa ka se ka jawuli k'o ban pewu tajiko la falai ani juraw n'o ye tajifeerelaw ye u y'u ka ɲɔgɔn ye seginna kɛ seginna min kɛnɛ ka tajifeerela minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani minnu na ni taji ye a ɲɛmaabɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ Musa Galabu n'o ye Musa Alasani ye
jɛrɛ in kɛnɛ ka sa a ye lamɛnli kɛ taji ko firigifiriga min bɛ ka don a la nin waati na ko maaw kana siran maaw kana jɔrɔ minisiri ko sa ko min ye jamana kɔni minɛ na i jɔ a jɔyɔrɔ la ko taji min bɛ ka don bi ka se bi ma minnu donna n'o bɛ bamakɔ ko o bɛ se kamiyɔn 122 ma sitɛrɛni na fala ye esansi o ye 166 ye o sitɛrɛni olu bɛ yen ani gazuwali fana o fana bɛ yen ko n'i y'a jateminɛ ko nin waati na min ye sitɛrɛni 300 ye o kɔni aresirila ka bɔ bamakɔ kɔnɔna yan 900 ko olu jɔlen don an ka frontières la olu kan ka don ko maa kana jɔrɔ a y'a yira a ka kuma fana senfɛ sa ko min ye sɔrɔdasiw ye olu bɛ baara la su ni tile taji naliko a n'a ko bɛɛ lajɛlen na fala k'u ye min fara a kan sisan o ye k'a fɔ taji feerelaw yɛrɛ bɛnkan min taara u ni gouvernement cɛ 100 siradala 70 o ka taa station na 30 o ka feere arajobali maaw tun bɛ kununko ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan min ye Amadu Lasana Konare ale ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Tigi minnu ka baara ye ka taji doni ka don n'a ye jamana kɔnɔna la olu bɛ sigi ka kuma ka hakililaw falen ka fɛɛrɛw ta cogo min na taji doni jamana kɔnɔna la u kana se ka jɔ cogoya si la. Minisiri Musa Alassane Diallo ko taji doni mobiliba 293 ko olu de donna kununko Bamako. Kunnafoni juguw de fana bɛ ta ka cari jamana kɔnɔ ka mɔgɔw hawuja k'a fɔ mɔgɔw ye gasoil daɲa bɛna kɛ essence daɲa bɛna kɛ ka sɔrɔ nkalon don. Fo maliyɛnw k'a dɔn de k'a fɔ an ka jamana bɛ janfa min kɔnɔ a dingɛ ka dun kojugu n'a dingɛ ka dun f'an ka lajɛ ni hakili de ye. Citɛrɛni 223 o de nana kunun o la citɛrɛni 166 o ye gasoil ye citɛrɛni 122 o ye essence ye o de nana sɔrɔ o de bɔra bi o bɛ ka di mɔgɔw ma 980 citɛrɛni 1 o de bɛ an ka frontières la min ka kan ka na jamana kɔnɔ wa a y'a yira fana k'a fɔ 48 heures binani segu binani sɔrɔsiw bɛ taa citɛrɛni nɔfɛ ka na donc n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'an y'a lajɛ ni basigi ye ni ala sɔnna ma ni gɛlɛya nin a bɛ nɔgɔya ma. Maa minnu ka baara ye ka tajiw doni ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la olu ka jɛkuluba ɲɛmɔgɔba ko k'olu tɛna sɔn cogoya si la min ye taji ye o ka dɛsɛ jamana kɔnɔna la. Taji gɛlɛya min yera kalo 2 tɛmɛna n'ala sɔnna a bɛ ban a tɛ ye tuguni inshallah. Parce que an b'a la an b'a kɛ parce que a moyen b'an bolo an b'a san a mobile b'an bolo an bɛ na n'a ye an ka faamaw fana force armée malienne fana bɛ yan u b'an escorter yanni sini cɛ Bamako station bɛɛ bɛ fa gasoil ni essence la. U ye faso don ɲuman de kɛ parce que fɛn min dabɔra k'an ka jamana ci n'olu wulila k'u jɔ anw ye maliyɛnw de an ka jamana tɛ ci u bɛ jɛn n'a ye fɛn o fɛn bɛ da u kan u ka da u kan wale balo u bɛ jɛn n'o ye an ka jamana kana ci u y'o baara de kɛ k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn hali bi k'a ɲini u fɛ u k'u hakili sigi ni ala sɔnna ma u bɛ wasa sɔrɔ ni tajiko gɛlɛn in kɔnɔ hali bi dɔw de ko k'u ta to ala kama ko f'u ka essence de yurugurugu f'u k'a suɲɛ de ka taa feere da gɛlɛn na an k'u ka sabali mais an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ Jean Division Ablaye Mayiga a y'a fɔ polisiw ye k'a fɔ gendarmew ye k'a fɔ u ka fɛn bɛɛ kɛ min bɛ a ko bali. Ko furancɛla fanga ɲɛmɔgɔba général d'armée Asimi Goïta o ye bonya minnu kɛ olu ye ni o de ye ka jamana ka jɔnjɔn dɔ di olu ma ko o diyara olu ye kosɛbɛ ko bɛna kɛ sababu ye ka caman de fara olu ka cɛsiri kan. Président bi a y'a dɔn k'an bɛ baara la a y'a yira ko an kan ka médaille sɔrɔ a ye médaille d'an ma an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko i ni ce a y'an bila yɔrɔ min n'an ma taa ɲɛfɛ an tɛ jigin duguma inshallah an b'a kɛ cogo cogo pour que taji gɛlɛya min yera kalo 2 tɛmɛna n'ala sɔnna a bɛ ban a tɛ ye tuguni. Taji minnu ni olu bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna la ko 100 sarada la 70 olu bɛ taa taji feere yɔrɔ la ni olu ye station ye 30 olu bɛ taa usinitigiw yɔrɔ la. Falaye n'i ye maa 2 ka dilekikan bɔ dɔrɔmɛ 10 nɔfɛ i b'a sɔrɔ 9 ko bɛ dɔ kɔnɔ n'o tɛ nin ma se sama-samali la o n bugɔra nsomaw ɲɛna o tɛ suma sama bɔ bamananw ko ten i ni ce ni baraji ala k'i sara nɛnini tɛ dangali tɛ nka n'a ma bɛn i ma i yɛrɛ kan k'i jogo falen an bɛ taa CNT kɔnɔ nin waati in na k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko CNT ale bɛ baara la min ye san wɛrɛ musaka ye n'o ye san 2026 ye sariyakisɛ min bɛ sigi yaasa ka musaka donni n'a bɔli n'a duncogo bɛɛ lajɛlen fɔ an ka jamana kɔnɔ o ɲɛbila sɛbɛn belebeleba o kun fɔlɔ o y'u tɛgɛ kɔrɔta o ye min ye kalata in senfɛ kununko sa a yira sa k'a fɔ ko CNT kɔni maa 128 olu sera sɛbɛn in ɲɛfura fɔlɔ ma ɲɛfura filanan in sa min ye jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o sigilen don jamana musakako kama n'o komisɔn bɛ yen Mamadu Ture ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye musakako la Falaye
ko min ye budget programme ye kabini a sigira sen kan a walawalali ko ka nɔgɔ kosɛbɛ a b'a to taabolo belebeleba fila o de bɛ kɛ a kɔnɔna na taabolo fɔlɔ ye o kɔni ye ka ɲɛfɔli kɛ sa sɔrɔw yɛrɛ bɛ sigi cogo min na ɲɔgɔn kan kumaba ani misɛnman ani camancɛtaw fɛn minnu bɛ yen fana n'olu ye jamana ka musakabaw ye maa minnu bɛ wari minnu fana bɛ bɔ kɔ kan ka na k'olu fana don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jateminɛ a ko n'i y'a lajɛ bi tɔnɔ yɛrɛ la jamana ka sɔrɔ la o ɲɛfɔliw kan ka k'a la u kan ka jateminɛli kɛ mun kan ka sɔrɔ san wɛrɛ kɔnɔna na joli kan ka don musakaw la min ye sabanan ye min ye o ye wolobeto wa ne yɛrɛ kɔnɔna na n'o o ye tɔ ye min ye ture a y'a sinsin min kan o ye k'a fɔ sa ko jamana musaka kɔni tɛ se ka ta ka guruja ten cogo la fala ye sariya bɛ min fɔ fo ka sigi sen kan wa o de la sa olu sente maaw u bɛ min ye jateminɛ busamisɛn ta k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ n'o y'a sɔrɔ minnu fɔlen don minnu sɛbɛnnen don finansi maaw fɛ ani laɲini min kɛlen don gouvernement maaw fɛ ka kɛ ni minisiriso ni calatigɛ jɛkulu ye n'o bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a ko nin waati in kɔnɔna sɛbɛn min b'u bolo a tɛ UEMOA n'o y'an ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu jamana 8 ye a t'o sɔsɔ fiyewu o bɛ min fɔ ko sɔrɔ man ka jigin min kɔfɛ fiyewu i ka kɔnɔna sɔrɔw la min ye buruburu fila ye ko an b'o kɔnɔna na kosɛbɛ min y'an ka juguru fana ye 43 an b'o kɔnɔna nka fala ye an ka sara de ka ca ni sara bɔra an ka wari la a tɔ a tɛ se ka kɛ ka yiriwali baaraw kɛ i y'a ye sa o wari tɔ de bɛ ɲini yɔrɔ jumɛn kan anw to furancɛla fanga la bɛɛ kɛlen don k'i kɔ don an na parce que i b'a dɔn ko loi de finance ye min ye olu m'a fɔ sisan ko miliyari 3,000 wa ni e ka loi de finance ye miliyari 3,000 ye fala ye e tɛ se ka taa miliyari 4,000 projet ta o parce que i ka sariya min b'i ka musaka dunni fɔ o t'o kɔnɔ o de y'a ko gɛlɛya yɔrɔ ye o ye misali surumanw ye a ko la nka CNT kan ka fan filanan in fana fɛsɛfɛsɛ o la an b'a dɔn o de senfɛ sa minisiriso jumɛn ta ye jumɛn ye présidence wari ni mɔgɔ ko k'a jiginna an b'a dɔn n'a sɔrɔ a jiginna n'a yɛlɛla CNT yɛrɛ ka musakaw ni dɔ bɔr'o la faso ka calatigɛ daw baarakɛyɔrɔ fana ni dɔ bɔr'o musakaw la ani gouvernement sarakow olu bɛɛ lajɛlen bɛna na dɔn tako filanan in o de baara senfɛ CNT kɔnɔna na Kidal école karamɔgɔ dɔ ni ale bɔra Kayikaw fɛ yen k'a b'i kunda Bamako kan a kun taara balimaw lajɛ Kayikaw fɛ yen a segintɔ ka na Bamako a ka tɔn jɛkulu ɲɛmaa n'o y'a ka lafasa jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye Fenaraki maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bankolin Keyita ye ko ale kɔni minɛna Kayi ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ Bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw fɛ fala ye maa kofɔlen sa a ka kibaruya dira maa min fɛ o ye Abdul-Salam Mayiga ye n'ale ye u ka tɔn secrétaire général ye a ko min ye maa in ye a minɛna Bamako ni Kayi ni Bamako de ni ɲɔgɔn cɛ ko ci kɔni nana fɔ olu ɲɛna yɔrɔnin min na a minɛna nɔgɔnin fɛ olu fana ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ɲɛfɔ ka académie maaw ye synergie n'o ye syndicat signataire de 15 octobre 2016 ye u ye a ɲɛfɔ olu fana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mayiga ka kuma na sa a ko olu kɔni bɛ dugawu don de kɛ yaasa min ye u balimakɛ a bɛ se ka segin u ma cogo min a kɛnɛma yanni nin cɛ fana nin waati laban in na fana fala ye Radio Mali mɔgɔ baarakɛla 2 k'olu fana bɔtɔ Douazakaw fɛ yen olu fana ka bɔlɔlɔ sira fɛ olu fana ka photo olu fana ka video bɛ ka tɛmɛ nin waati in na yanni o bɛɛ lajɛlen cɛ octobre kalo tile 3 Segukaw ka conseil régional ɲɛmaa n'o ye président ye ale n'a ka chauffeur olu fana minɛna a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na fala ye maa minɛ ni maa bila kɔni o bɛ ka kɛ sabula min ye Bamanci jɛkulu ye u ni maa minnu bɛ nin baara cɛjugu ninnu na u caman bɛ dɛsɛ dɔw la ka taa ka olu to nka kumaɲɔgɔnya fana bɛ tɛmɛ ni dugudenw dɔw cɛ u bɛ se ka olu kɛ nka min ye maa kati gɛlɛnba minnu bɛ u la n'olu minɛlen don u ka ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ ɲinini kɛ gouvernement yɛrɛ fɛ u ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ u bɛ se ka kɛlɛkɛden falen fana kɛ waati ni waati o maa porokotolen dɔw fala ye n'olu bilara ko dɔw fana bɛ kɛlɛdaga la bi dɛ olu fana taar'u yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛkɛdaga la dɛ Musawo ɲamaya tun bɛ min bolo kɔrɔlen studio tamani mɔgɔw ka laseli la u ko nin waati laban in na u balila k'a ye min ye Musawo polisi ɲamaya tun bɛ maa min bolo san 2012 n'o ye Aliyu Mamar Ture k'u y'a ye bugunatigɛ dɔ la ja dɔ kan bɔlɔlɔ sira fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o fana kɔfɛ min ye kɛlɛkɛcɛ dɔw fana ye olu k'u minɛna nka min ye Dr Ali Tunkara ye ale ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ nin ko nin na k'a man ca dɛ ko fo hakili salo de ka kɛ u kun k'u lafaamuya sabula a b'u bolo ko diinɛ in yɛrɛ de ye kɛlɛ in ye k'o de ye ko in yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ ye ko n'o tɛ caman fana bɔra olu ma segin tuguni yɛrɛ kɔrɔ fɛ olu taara baara wɛrɛw kɛ k'o fana caman bɛ yen bi olu fana bɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ u yɛrɛ ye u ye kɛlɛ yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen bila pewu sabula olu ye faamuyali kɛ ka so ye olu dɔw waaju
fɛɛrɛ de kan ka sigi sen kan sa yaasa nin ko in a ka se ka sigi sen kelen ka sigiɲɔgɔn min ye sigikafɔ o hukumu kɔnɔna na fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na premier ministre ale ka yɔrɔ la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Voilà, an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye kunun ko a ye ministre damadɔ wele AES jamanakuntigiw ka lajɛ filanan min kan ka kɛ a ɲamɛ ka ta tɛmɛnen kɔfɛ san 2024 juillet kalo tile 6 n'o kɛra ko in yɛrɛ a daminɛ ni baarabaw ye jamanakuntigiw ka lajɛ fɔlɔ filanan o bɛ kɛ Bamakɔ yan min ye décembre kalo ni décembre kalo tile 22 tile 23 lajɛ filanan in sa jamanakuntigiw ka lajɛ bɛ a la min ye maa mafalenw ye olu fana bɛ ɲɔgɔn ye Abdoulaye Mayiga y'a ɲini ministre fɛ fala ye jɔyɔrɔ fɛn bɛ maa bolo jɛkulu in kɔnɔna na bɛɛ k'i cɛsiri AES maaw u ka bisimila ka ɲɛ i n'a fɔ Mali donnen don ni dunan bisimila cogo ɲuman min ye baara min kalifalen don min na bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ min ɲɔgɔnyew kan ka kɛ faamaw kan ka kunbɛn yɔrɔ min u kan ka si yɔrɔ min u ka dumuniko kan ka kɛ cogo min na fala ye u ka chauffeur ko mobili minnu kan ka bila u ka bolo kan ka n'u ka taa ni ka segin kan n'u nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ yanni alamisa wɛrɛ cɛ k'u kana ɲɛfɔli kɛ a ye premier ministre ko don in sera ka ban sabula min ye ɲɛbila baara kun fɔlɔ ye kalo tile 20 n'a tile 21 o ye maa mafalenw ta ye olu bɛ tila fala ye min ye ministrew ye olu fana b'u ta daminɛ o nɔgɔni fana nɔ ministre de b'u ta kɛ kalo tile 20 n'a tile 21 ka yan'o cɛ kalo tile 15 ka taa se tile 18 ma o ye experts ye olu bɛ baara kɛ mun kan min ye lakana ale ni wolomasiri tabaw ka baara jamanaw cɛ siranyɛnɛma baara ale ni yiriwali baara u ka kumaw bɛ tali kɛ o la olu b'o sɛbɛn min labɛn sa kalo tile 20 a n'a tile 21 ministre bɛna o sinsin o kan ka sɔrɔ k'o di jamanakuntigiw ma ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye premier ministre ye a y'a ɲini ministre fɛ fala ye k'a b'a gɛlɛya u ma k'u cɛsiri zen nin baara Abdoulaye y'a ka maaw dɔn sa o taji ko o y'a sɔn hakilila fala ye k'a b'a ɲini u fɛ zen u k'u cɛsiri yaasa nin ka se ka kɛ ka ɲɛ a kɔni ye folili ta ni ka ɲɛsin Abdoulaye Diop ma olu bɔra ka baara min kɛ Wagadugu n'o y'a ɲɛbila baara belebelebaw ye sɛbɛn mun fana kan ka dilan fala ye jamanakuntigi ka san kelen baara kan ka kɛ min kɔnɔ ministre bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ ka na n'a ye u k'a kamaru ɲɔgɔn na joona ka se k'a labɛn k'a bila ka taa jamanakuntigi fana fɛ yen baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ nka fala ye AES tun ye kuma dɔ fɔ anw ɲɛ t'o la dɛ jamanadenw ka AES kɛ a layidu kun taara dɛ parce que a fɔra ko in bɛɛ bɛ ka kɛ jamanadenw de kama k'a kana kɛ CEDEAO ɲɔgɔnna ye jamanakuntigiw dɔrɔn bɛ ɲɔgɔn ye jamanadenw dati don a kuma na nka an tulo t'o la sisan tile fila la walima a ko ɲɛ b'u bolo cogo di don nataw la an tɛna ɲininkali kɛ jamanadenw jɔyɔrɔ n tɛ maa minnu kɔni bɛna AES siraw fɛ fala ye u ko foyi ma bɔ a la ni min ma fara a ka sira la yuruguyurugu la fosi ma bɔ a la sira ninnu si la jamana saba in si lafiya tɛ mɔgɔw y'a sira si kan wari minɛ de b'a la fo ka taa sa jamana saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na e dun b'a dɔn i bɛ se ka bɔ Bamakɔ yan fala ye ka taa fo Ɲame sira fɛ i bɛ tɛmɛ Wagadugu fɛ minnu bɛ taa fo Togo ninnu na fala ye i bɛ tɛmɛ Wagadugu de kelen de fana fɛ yen fana tuguni ka sɔrɔ ka taa donc maa minnu b'a sira kan u ko tiɲɛ na olu tun bolo AES tun bɛna na ni yɛlɛma min ye u sigilen don k'a kɔnɔ hali bi an bɛ dugawu kɛ ɲɛmaaw k'u hakili t'o la diinɛtigiw ani diinɛ ɲɛmaabaw jamanakuntigi ale tɔgɔla premier ministre ko a y'u bɛɛ lajɛlen bisimila kunun ko ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la fala ye min ye nin waati laban in na
nenini ani bɔnforola kuma min bɛ ka fɔ diinɛtigiw ma premier ministre ko jamanakuntigi ko ka fɛɛrɛ minɛ a ko la ten o la sa ko bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan jɛkulu min na to waleya ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min ye majɛ minnu bɛ kumaw la dɔ bɛ se ka bɔ olu la cogo min yaasa bɛn ni kelenya ka sinsin premier ministre ko sa ko min ye jɛkulu min kan ka sigi sen kan k'a bɛna kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na u sen bɛna ye a la wa u bɛ don a baara la premier ministre y'a sinsin min kan kosɛbɛ o de sa fɛɛrɛ ka sɔrɔ bɛnkan fɛɛrɛw minnu b'a to nin baara in bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ kiirisola ta o ma ye a la diinɛtigiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ k'u hakili jagabɔ u ka se ka fɛnw sigi sen kan kuma tɛ bi bato kɛcogo fala ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a kutuba dɔw lamɛn a bɛ k'i ɲɛna k'i tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ kuma la i yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininka nin ye dugu jumɛn alimami ye nka a bɛ tila ka f'i ɲɛna k'i yɛrɛ ka dugu alimami don fala ye f'i ja bɛ tigɛ o la min ye Haut Conseil islamique ale ɲɛmaa bɛ taamana wɔlɔfɔw fɛ fala ye min ye Mohamed Makiba ye a y'o de bila ka taa nɔ na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen ani Makiba ye masala kɛ an ka jɛ ka o lamɛn wajulu kɛcogo jugu min bɛ jamana kɔnɔ bi ani wajulu yɛlɛmanen don bi ka kɛ fitinɛ ye ani mɔgɔw ka dusukuna kɔniyaw o bila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni mikoro daburu sababu ye ani wajulu sababu ye donc bi an yɛrɛ b'a dɔn an minnu ye diinɛ barika la ka fɔ o tiɲɛ ye bi kutubaw tiɲɛnen don wajulu tiɲɛnen don réseaux sociaux sanfɛ fɛn bɛɛ bɛ yen bi fɔ ala ko premier ministre sigilen a ye taalen min ka Haut Conseil islamique la président n'o Seydou Sonadan Hadara a y'a ɲini u k'an dɛmɛ o bana in a bɛ se ka furakɛ cogo min donc o la premier ministre y'an wele bi ni jamanatigi tɔgɔ ye k'a fɔ fanga y'a ɲini u bɛna o ko in ta ba la u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛna miiri k'a lajɛ fura bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min wajulu bɛ se ka to ala ko minɛn kɔnɔ cogo min ka jamanadenw to da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais ka taa wajulu transfert ka kɛ fɛn wɛrɛw ye ka taa kɛ fitinɛ ye ka taa fɔ ka jamana yɛrɛ ka paix sociale k'o menacé wajulu bi o min na bi maa ba ti to yen maa ni ti to yen ala ti to yen kira ti to yen kuranɛ ti to yen kira sɔma ti to yen i bi fɛn bɛɛ bɛ bi wajulu kɔnɔna na fo ala ko donc premier ministre vraiment anw nisɔndiyara bi kosɛbɛ an jigi fara kosɛbɛ président ye o ci de don a la a y'an wele bi o de fɔ an ye k'a fɔ fanga bɛna jɔ a jɔyɔrɔ la gouvernement yɛrɛ bɛna comité dɔ bila sur place min bɛna lajɛ ka anw dɛmɛ parce que u bɛna anw de dɛmɛ anw de kungo don u bɛna anw dɛmɛ k'a lajɛ ko bɛ se ka bila minɛn kɔnɔ cogo min jɛkulu sigili ko la a bɛna kɛ cogo di aw ka maa bɛ y'a la wa premier ministre ye o de fɔ an ye k'u b'a u ye bonya d'an kan k'a fɔ jɛkulu bɛna sigi u b'a ɲini an yɛrɛ ka mɔgɔw ka y'a kɔnɔ a ɲɔgɔnna minnu delila nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka kɛ o ni ɲɔgɔnna delila ka sigi Mali kɔnɔ kɔrɔlen ni ɲɔgɔnna comité delila ka sigi kɔrɔlen comité national de presse a ɲɛmɔgɔ tun ye fɛfɛ kɔnɔ ye historique de bɛ k'u la mais a ma baara kɛ n'a tun ye baara kɛ an kun tɛ se nin waati ma o kɛra depuis fɛfɛ kɔnɛ bɛ ko gouverneur ye waati min mais a sigira a danna a sigidon ma a ma se ka taa yɔrɔ la mais n'o kun ye baara kɛ bi désordre min bɛ bi a kun tɛ kɛ yen donc mais nin min taalen filɛ transition fɛ bi anw d'an ma la k'a fɔ de bɛ se ka baara kɛ wajulukɛlaw de kan ka mɔgɔw éduquer ka mɔgɔw cɛbɛ ni kanbɛ don olu de kan bɛ mɔgɔw fara mɔgɔw ye bi olu de kan bɛ nɛnikɛlaw ni kumajugu fɔlɔw ye bi donc o tɛ hɛrɛ ye ni jamana anw y'a kuma kɛ ka kɔn sanfɛla ɲɛ président de la transition yɛrɛ tun y'a ɲini Haidara fɛ n'o ye Haut Conseil président ye ko an ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na o y'a sɔrɔ hali mɔgɔ minɛ ma daminɛ o y'a sɔrɔ hali karamɔgɔ kelen ma deli ka interpeller wajuluko la an ye baara kɛ k'a ban pewu k'a di faamaw ma anw y'a baara kɛ o mais o baara de mɛnna a ma waleya bi ni président yɛrɛ y'a ye ko a kan ka kɛ ka premier ministre bila k'anw wele bi vraiment avec Abdoulaye Maïga on a été très heureux aujourd'hui en contenant n'a ka ci ye a ye message min di an ma k'a fɔ u bɛna comité dɔ bila sur place anw yɛrɛ bi y'a la ni anw fana an b'a dɔn u t'a kan kɔ u ma deli ka ɲɔgɔnna si k'an kɔfɛ nin b'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnna minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ n'o ye cybercriminalité ye yan'o fana ka sigi wele k'u fɔra aw ye ka ci bila aw ma yalama sen ta la aw n'u bɛna bɛn a la fɛɛrɛ ɲuman ka sɔrɔ ka se ka maaw la faamuya fɔlɔ yanni bere tali ka daminɛ wa laɲini o de ye an n'u bɛna parce que ni nin comité bɛ yen a bɛ sigi ka kuma an kan ka conseil minnu di ɲɔgɔn ma an bɛ ko caman dilan o n'i ye ko caman parce que hali n'u ye wajulukɛla minnu dira n'u mina na anw obligé don ka tila ka delili kɛ o dama ni tɛ a lamɛn mais ni cybercriminalité y'u wele k'u minɛ an bɛ obligé don diinɛ ni adamadenya kama anw de bɛ tila ka taa don fɔ kɛlɛw kan tuguni ka t'u tɛgɛ tunun ka pression bɛɛ kɛ u bɛ tila ka hinɛ an na bonya kama u b'a dɔw bila u bɛ nɔgɔya dɔn a dɔw dira la ma dɔn fɔ an yɛrɛ bɛ maloya mais ni cadre dɔ bɛ yen légal textes bɛ yen sariyaw bɛ yen bɛɛ bɛ min dɔn bɛɛ bɛ min kalama i b'a dɔn i kan ka da yan de n'i tɛ
mina ni ngal dimi boala o ka ni min dara kata ko wore ko la sa ni ko mi yusoro o yere noy mais ni sensibilisation manke texting luating dengande fa ke me minga di mi bo fo minga di mi bo ke fo ti boala di bo o de désormais na am bele do la ni min ka to flani cybercriminalité rabina lafia gouvernement bi lafia on yoro dina baraka lo bina lafia kadaka ni le comité de la sur place ika nga ka to ko bi fiye ika wajuli ka nga ke ke on de no bo no o yo nga baradi ika nga muvo wajuli kono ima ngi dadu muna ima nga tebe muna ni ye munge ibi jate tieni kene o islamique ka principe la islamique ka tasra la o ko te yere o baraka ka ba peru plus de 19 articles avec babulu wajuli kele be jene do nuyi almami be jene do nuyi awa Mohamed Makiba wele ka nyame mi bolo ka nyefo tabulo bela jire yasa ni ko me saka nye chomi bi amba do jamana bi situation mi ngono akagele ti jamana ti fitne wara nyini kake ayara kan beki tege di nyongoma anga makaw misir kono non ambe kan ke jamana de memboy wajul kelo bi seka min la almamu bi seka min la khutba kala bi seka min la o kabbo ko sobe no fura jamana marabo tanga anga do kabani comité misiki to bla to ngata blende mama ni ka wajul wara bina kono kata ke moko neni ni moko gurujali kata discours mun bi jamana do fitne kake fitne ni chene ka jamana kono ne promo ngora de kele meta jabi fanga nyakoro parce que si la to ngata la bli ma jaga ba loko bora la gouvernement re kota amme ou na comité bla sur place dina moko yoruba la wa yoru jema ka da jene do da kake parce que dina la mane do kake chewore ambul antimi to kono donc an yoruba la an pere do ka fanga accompagner les mbare abseka nyenye to la an jene do nai an yoru to yebi inshallah. Aiwa ni tun ye Mohamed Makiba kumakan ye ka kɛ ni kunungo o ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye min kɛ ɲɔgɔn ye min senfɛ a yirala sa k'a fɔ ko nɛni mun kɔni bɛ ka kɛ sa fɛɛrɛ bɛna na sɔrɔ a la yaasa min ye silamɛ diinɛ maaw ni diinɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ye landa gosi ni ɲɔgɔn buruja min bɛ sen na a bɛ se ka ban cogo di an ka jamana kɔnɔ gouvernement kɔni y'u wele k'a f'u ɲɛna sa u bɛ fɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɛkulu min b'a to bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta ni bila dɔn Makiba tun bɛ ka kuma o de kan muso dɔw bɛ yen olu bɛ dalasobanakaw fɛ yen olu ka hectare 5 malo kɔni tasuma donna o la a kɛra yɔrɔ min na sa o ye buguda ye buguda min n'a bɛ fɔ a ma sa ko PK 880 ale kɔni bɛ Biramusakaw olu ka marabolo kɔnɔna na Mayina cercle do Bafulabe kɔnɔna na waleya cɛjugu in a kɛra degun ye muso ninnu ma sabula u ka malo u ka ɲɔ kɔni bɛɛ lajɛlen taara tasuma fɛ waati min na magɛ min na kɛ ni maaw kun bɛna sɔrɔ o y'a sɔrɔ kɔni yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen jenna ka ban pewu musolaka ninnu y'a yira sa k'a fɔ kɔni se foyi tɛ olu ye bi nin tasuma in a ye tiɲɛni min d'u kun ala kelen pe de bɛ a dɔn wa min ye musakaw ye olu yɛrɛ kun ye mun fara fara ɲɔgɔn kan ka juru minnu ta a bɛɛ lajɛlen filɛ nin ka kɛ olu y'a kɔlɔlɔ juruw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye motari bolilaw y'an ka jamana kɔnɔ u ka tɔnden kelen ale bisimilara bato ani diinɛ minisiri fɛ an ka jamana kɔnɔna na yan n'o ye Dr Mahamadu Kone ye a ka minisiri so kɔnɔna na maa kofɔlen sa ale ye Musa Sanogo ye ale kɔni ye moto de boli ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Makangaw fɛ yen moto boli nin kun ye o siɲɛ fɔlɔ ye o ka k'an ka jamana kɔnɔna na diinɛ ni bato minisiri y'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye a n'a nɔfɛmaw u nana ka na ɲɛfɔli kɛ min ye minisiri ye a y'a ɲini u fana fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sufɛ u ka motoba ninnu bɛ mankan min bɔ dɔ ka bɔ o la yaasa basigi ni lafiya bɛna cogo min na sabula a dɔw mankan ka jugu fala ye moto in dɔrɔn tɛ dɛ o don ko mobili surumani dɔ tun bɛ cɛ dɔ bolo an ka yɔrɔ fan fɛ n'a ye vitesse ta ni mobili i b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ ka ɲɔgɔn bon ni marifa ye k'o y'o mobili kɛcogo ye n k'o t'o kɛcogo ɲuman ye dɛ n'u m'o lajɛ waati min na bi jamana basigilen tɛ petari ko ni fɛnw bɛ sen na n'an fana nana ɲɔgɔn jɔ tigɛ ko ale ka mobili kɛcogo de ye nin n'a ye vitesse ta i b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na fala ye a taa kan i b'a fɔ k'i bɛ ka filimu de lajɛ donc minisiri ye min f'u ye u fana ko k'u sɔnn'o na u na kun bɛ ka tɔndenw fɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ segukaw ka turupu bɛ k'i labɛn ka taa biennale la kununko segu gouverneur ka taa fara monsieur le maire kan n'o ye Nun Jara ye Banu olu y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa segu denmisɛnninw ka labɛn kɛnɛ ka t'o lajɛ foli ni tanunu tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye denmisɛnninw ye u kɛlen don ka fɛn minnu labɛn u y'u bɛɛ lajɛlen kelen kelen yira gouverneur a n'a ka maaw la waleya in senfɛ sa a yera k'a fɔ ko segu kɔni fala ye yɛrɛfɔ tɛ dɛ anw kɔni b'a ɲɛ han kubu b'anw bolo an ni kubu bɔra motikaw fɛ yen yaasa an ka se ka kubu in mara gouverneur ko bɛɛ k'i cɛsiri k'i jija ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan turupuladenw a y'a yir'u la k'a fɔ ale bɛ min fɛ fala ye
u ka taa ni kupu ye u ka segin ni a ye ka na Segu o y'ale ka laɲini ye wa k'u cɛsiri k'u jija kosɛbɛ Segu yɛrɛ kɛlen ka baara minnu boloda sen maa minnu y'a ye u ɲɛna kunungo Segu u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ko baara kɛcogo ɲɛna min ye turufuladenw ye fana k'u k'u hakilila tigɛ tumutukaw fɛ u bɛna na taa sigiyɔrɔ ɲɛnama la min ye lafiya ni baara bɛ se ka kɛ cogo min na ye fala o ko kelen hukumu kɔnɔna na sa min ye minisiri Mamu Dafe ale ye nin kalo in denfa 2 olu bisimila a ma fɔlɔ o tɛ ko fɔ maa ye tuguni Abibu Danbele Gima nationali min ye filanan ye sa o ye tumutukaw ka sɔrɔ minisiri chambre de commerce fala ye o président ye o ye no o ye Fironi Mayiga ye u fila bɛɛ lajɛlen bisimila la bisimilali senfɛ sa min ye Gima ni Fironi ye u fila bɛɛ lajɛlen y'u dantigɛ Gima national kɔni ko kalo in kɔnɔna na ni Ala sɔnna a ma ale ka ɲɔgɔlɔn dɔ bɛ yen ko Joro Fali fala ye k'a bɛna o yira Joro Fali k'a bɛna o ɲɔgɔlɔn bɔ bɛɛ lajɛlen ka o ye Seko Buwarɛ tako filanan min kɛra a bɛna o fana bɔ Bamakɔ n'Ala sɔnna a ma palais de la culture kɔnɔna na bɛɛ bɛ se k'o ye cogo min wa fala ye Gima ko tumutu kɛnɛ k'a ye biennale kɛnɛ ka ɲinan turupu fɛn fɛn bɛ taa a bɛ taa bɛɛ dɛmɛ baara la a bɛ tile kelen ta ka turupu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka t'u lajɛ ka bilasiralikanw k'olu d'u ma ko o y'ale ka jɔyɔrɔ ye ɲinanta in na fala ye min ye Fironi ye ni o ye Elhaji Fironi Mayiga ye n'ale ye tumutukaw ka chambre de commerce ɲɛmaa ye ale fana ko ni Ala sɔnna a ma biennale daminɛ fo ka taa ban minisiri mana se yɔrɔ o yɔrɔ ale na se yen a ka bonya a ka karama ani maaw bisimila ko ɲuman tumutu kɔnɔna na tumutu dɔnnen don ni min ye fala ye ko maa si tɛna foyi jigi kɔ ko wa k'a b'a ɲini mɔgɔw fɛ u kana siga u ka tumutu t'a la dɛ ko an bɛɛ k'an labɛn an ka taa fala ye ko bɛɛ sigiyɔrɔ bɛ yen bɛɛ dayɔrɔ bɛ yen wa bɛɛ ka dumuni fana labɛnnen don chambre de commerce président mana kuma ta fala ye an tɛ juru ta ka taa n'an dara an tɛ taa jigin a kan wa tumutukaw u yɛrɛ fana bɛ k'u labɛn kosɛbɛ yaasa baara in a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na n'an bɔra yen an bɛna IMAV kɔnɔna fala ye min ye Institut national des jeunes aveugles falajɛkaw fɛ yen kunungo jamanakuntigi ale tɔgɔ la donbolo kɛra maaw ye donbolo bɛ tali kɛ sa min ye lujuratɔw tɔgɔ la don belebeleba min bɛ yen n'o kɛra décembre kalo tile 3 yaasa ka se ka u dɛmɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔ la musaka min bɛ kɛ ka maaw dɛmɛ balo siri 200 o dira kɛnɛ in kan yen moto 20 moto kurakura moto 20 o taara ka di u ma maa min tun bɛ ko ɲɛmaaya la sa jamanakuntigi tɔgɔ la o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko Zi n'o ye junior ye ale n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen IMAV yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Ajibari ale fana tun bɛ yen k'a daminɛ jamanakuntigi ka fanga t'a la fala ye san 2021 ka na se bi ma min ye se dɛmɛ maaninfinw ye jamana ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ a y'o k'a taabolo ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lujuratɔw ye ani se tɛ maa minnu ye a ma ɲinɛ olu kɔ fiyewu o la sa décembre kalo tile 3 in na u ye u bolo fa k'a to IMAV ale kɔnɔna na min ye malo ye ɲɔ tulu makɔrɔni ka taa se da dumunifɛnw falen ɲɔgɔn ka fala ye k'o siri k'o kɛ ton 200 ye u y'o kelen kelen ta ka di maaw ma se tɛ maa minnu ye olu ka se k'o kɛ ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ nin waati gɛlɛma in kɔnɔna na moto fana 20 o taara ka di min ye Awa Sinayogo ye ale kɔni se foyi tun t'ale fala ye moto min dilen filɛ ale ma nin ye a ko ale t'a dɔn a bɛ Asimi fo cogo min nka k'a b'a ɲini Ala fɛ a k'a sara a nisɔndiyalen kojugu fala ye a kun na bɔ ni moto koko fɛ o ni ko nisɔndiyabaatɔ bɛ k'a ka tasuma fifa wa n'a nunji m'a fa fiyewu a daji b'a fa fala ye min ye kɛnɛ ka ye Ajibari IMAV ani lujuratɔw ka tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye foli tantu ka cɛnsi jamanakuntigi ma Aji ko nin tɛ Asimi siɲɛ fɔlɔ ye koyi ko waati bɛɛ k'a bɛ dabalibanko de ta ka ɲɛsin olu ma yiriwaliko ta nasira fɛ yaasa u bɛ se k'u ka tɔndenw dɛmɛ cogo min na ko wa ko min ye olu ye olu kununu bi fo ka taa se waati min ma jamana ɲɛmaa minnu sigira u b'u fo sabula u y'u hakili tora olu la Agibu Danbele n'o ye junior ye ale fana ye foli ta ta ka ɲɛsin IMAV maaw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri yaasa ka se k'u tɔndenw k'olu ka baaraw k'olu sigi sen kelen kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni juraw ka ko ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita
u ma ɲina yoro di sahel maaw kɔ ka taa se kolokani jijeni fɔɔ ka taa se bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Chambre de commerce Malita a ɲɛmaaya sigi file fiyara dɛ. I b'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko assemblée consulaire n'o ye chambre de commerce ye ale maa min b'a kunna nin waati in na o ye Maju Sɛnpara ye ale yɛrɛ kɔni a yirala sa k'a fɔ ko ale bɛna taa tuguni cɛbɔya la Fala ye ale fana nana maa min nɔ na n'o ye Subacili ye o ye cɛsiri ni baara caman kɛ yanni Maju yɛrɛ ka na Fala ye novembre kalo tile 19 ministre min bɛ n'o bɛ chambre de commerce ka yamaruya kɔnɔna na o ye sɛbɛn bɔ k'a bi ko min ye février kalo nata tile 8 ye san 2026 ko chambre de commerce a cɛdenw kan ka sigi Fala ye maa 147 o de kan ka ta ka kɛ chambre de commerce ale kɔnɔna na u ni u ka dankanw Fala ye u bɛɛ lajɛlen kan ka sigi cogo kelen na tacogo kelen na o fana kɔfɛ sa min ye ministre min bɛ jago kunna n'o ye Musa Alasani ye a ka sɛbɛn in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ maa minnu b'a fɛ ka kɛ cɛbaw ye Fala ye f'i ka bugunatigɛ ka kɛ i ka sɛbɛn kan koyi min ye i tɔgɔ i jamu i si i bɛ baara kɛ yɔrɔ min i ka nationalité i sigiyɔrɔ i bɛ baara min kɛ i ka baarakɛda bɛ yɔrɔ minnu na a bɛ mun ni mun kɛ k'o bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kɛ i ka sɛbɛn kan ka sɔrɔ k'o labɛn ka taa n'o ye élection ale kɛyɔrɔ ɲɛmaa fɛ yen o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen ni maa minnu ka nin sɛbɛn ma dafa Fala ye a bɛ se ka k'i bɔ kun ye ko in na koyi tile 15 bɛɛ lajɛlen kan k'i ka sɛbɛnw labɛn k'a di nka nin waati in na min kɛlen don balanako ye o ye k'a fɔ sa chambre de commerce yɛrɛ ɲɛmaayaba jɔyɔrɔ nɔfɛ sa Aruna Kante n'an b'a wele ko commandant ale kɛlen don k'i kanbɔ min ye Aruna Kante commandant maa min don anw kɔni anw b'a dɔn Fala ye an ye IM janjo kɛ ɲɔgɔn fɛ bila kɔlɔsi n'ole ye Durata ka dɔgɔjugu bɛɛ lajɛlen lakali min ye commandant ye bi in na ale de fana ye Bamakɔ chambre de commerce ɲɛmaaya bɛ ale de bolo Fala ye maa min don a galabu ka kɛnɛ a ka wulikajɔ caman kɛra min ye chambre de commerce ko in yɛrɛ la a ka se ka sigi sen kelen kan nin waati laban ninnu na nka bi ani maa min bɛ ɲɔgɔn na o tɛ dɔgɔmani ye dɛ Fala ye o ye Maju Sɛnpara ye min tɔgɔ yɛrɛ kɔni kɛlen don ka baw ni kɔbaw tigɛ bi ani o de bɛ ɲɔgɔn na wa min ye Maju ye fana chambre ɲɛmaaya bɛ ale de bolo Fala ye yalama février kalo nata tile 8 ni fa fila la Fala ye jɔn min na se sɔrɔ Ala ye o dɔnbaa ye sabula kalata don n'a jaabi ma bɔ maa tɛ se ka kɔn ka kuma nka min bɛ nin ko in na Fala ye balanako ye min ye o ye o ye Kante ka candidature de ye parce que maa caman kun sigilen tɛ n'o ye nka a ma ban dɛ chambre de commerce do Fala ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'u kan bɔ ninnu fana fila bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'u bɛ jɔyɔrɔ in ɲini Ala ka o don jira an na Segukaw fɛ yen ŋunu kun ganna kosɛbɛ Segu dugu kɔnɔ Fala ye a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ min ye OVD Niger directeur général ye n'o ye a PDG ye Fala ye bɛɛ lajɛlen tun ko sa k'u y'a mɛn k'a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la kunun ko sɛbɛn sɔrɔla min b'a jira sa k'a fɔ novembre kalo tile 25 a fɔra ko ale sɛbɛn min kɛra k'ale ta Fala ye n'o o ye ale don Badara Alu Traoré ko ale ka baaraw ko k'olu ɲɔngiri fɔlɔ kunun na sini ko an y'a ye k'a fɔ nin kalo in tile 3 sɛbɛn kura wɛrɛ bɔra tuguni ko komi ale kan ka baara ɲɔngiri Fala ye yanni baara ka to ten a ka danga n'o ye Seku Ibrahim Bari ye k'o ka tɛmɛ ni baaraw ye yanni PDG kura o ka sigi min ye OVD Niger ye a kuma ka ca nka Fala yan yɔrɔ in na fana an b'a fɔ ɲɛmaaw ye maa sugandi la halisa u ka sɛgɛsɛgɛli barika bonya parce que olu bɛ maaw ta Fala ye nin ye a bɛ komi sisan nin ye san kelen de kɛ san kelen ni kalo 10 ɲɔgɔn na a y'o de kɛ bon n'i y'o jateminɛ yanni aw ka maaw ta a y'u sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ a ye dɔ fara halisa sɛgɛsɛgɛli kan parce que n'a kɛra girin ni fɛn ye a dɔ la i bolo tɛ bɛn ɲuman ma quoi wa ka maa sigi fana ka tila ka girin ka wuli a bɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ de bɛɛ lajɛlen ɲami an dun b'a dɔn k'a fɔ filɛli minnu tun bɛ kɛ kɔrɔlen maaw tun ma sɔn olu ye ni sen taw u k'a lajɛ ka dɔ fara a barika kan hali bi yaasa maa ɲumanw olu bɛ se ka sugandi cogo min denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ siniɲɛsigi ye Seko ni dɔnko minisiri ale ye kalansen sigi sen kan yaasa cogo min fɛn bɛ se ka f'u ye o de ka se k'u labɛn ka se ka maaw fana dɛmɛ u ka baara la Famara Berete ale tun taara o kɛnɛ kan. Incubateur de talent maliden kura tako filanan baaraw kun cɛra an ka jamana Seko ni dɔnko minisiri fɛ Mamu Dafe dɔnniya labonya kɛnɛ mun laɲini ye kɛnyɛrɛ tigilamaa minnu bɛ Seko ni dɔnko kɔnɔ
u ka se k'u ka baaraw labonya walasa k'u yɛrɛ nafa ka jamana nafa ni k'u seko n'u dɔnko lata diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Tile 4 dɔnniya kawra kɛnɛ kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara bawo ko kalan in bɛna caaman fara u ka baaraw an'u ka sɔrɔw kan ni k'u bila k'u ka laɲiniw sabati o mun ye ka Mali seko ni dɔnko yanga diɲɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ. An ye caman faamu tile 4 kɔnɔna na mais yani n da ka s'o ma an bɛ minisiri fo a n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ ka département de la culture mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo olu mun ye nin chance d'an ma an ka se ka nin formation suit tile 4 kɔnɔna na an ye maaya kalan ani an ka danbew ani an bɛ se ka baara kɛ cogo jumɛn kɔnɔna na pour que an ka baaraw ka se ka timi en même temps fana an ka se ka lakodɔn diɲɛ ka se k'an lakodɔn. Nin kɔni na an tun bɛ baara kɛ ka kɔrɔ an tun bɛ baara dɔw kɛ ka sɔrɔ an m'a sigi sen yɛrɛ dɔn k'a fɔ a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ ka nin tile damadɔ kalanbulon kɔnɔ an nana ye k'a fɔ k'an bɛ nin baara minnu kɛ a bɛ bila minɛn minnu kɔnɔ o minɛnw lajɛyara an ma ani minɛn a bɛ se ka minɛ cogoya di ani k'a fɛsɛfɛsɛya ani k'a bila siraba kan sira min kolo donnen don kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa hali ni mɔbili b'a yɛlɛnna kan a kana kari cogoya min. An ka nin formation in kɔnɔna la an ye histoire caman ɲɛdɔn parce que an ka formateurs yɛrɛ olu ye fɛn caman ɲɛfɔ an ɲɛna marketing b'o la cakɛda b'o la i ka baara i ni maaya yɛrɛ seko ni dɔnko maaya yɛrɛ adamadenya kɔnɔna la aw bɛ se ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ a kɛra bonya ni karama kɔnɔna la donc an y'o acquis yan an ye fɛn caman faamuya an ka laɲini ye mun ye sisan laɲini fɛn b'an candidat fɛn fɛn bolo a laɲiniw bɛɛ ka se ka sabati a laɲiniw tɛ se ka sabati tant que an m'an cɛsiri tant que an m'an jija mais jukɔrɔma titibaga minnu fana bɛ ka an soutenir olu ka an dɛmɛ pour que laɲiniw fana bɛ se ka sabati cogoya min na. Kalanfa jolen mun ye dɔnniya falen kɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw kun tile 4 kɔnɔ u y'u sinsin kosɛbɛ maaya ani danbe kan bawo sɔrɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko jɛlenya danaya jogoɲumanya ani maaya o jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ olu mun bɛɛ lajɛlen ye an ka jamana tabiya kɔrɔba ye. Parce que n'i ye entreprise dilan k'a bɛrɛbɛn yɔrɔ la k'a bɛn mɔgɔw yɛrɛ kɛcogo n'u taacogo n'u fɛncogo ma a bɛ baara nɔgɔya i ma. Je crois que an y'o de exemple caman di kɔnɔna la ka taa festival sur le Niger la Segu min ye concept de l'entrepreneuriat culturel maya créé ka na se bi ma donc an ka valeur ye fɛn ye exemple caman di ka pratique la entrepreneuriat yɛrɛ kɔnɔna la maa min ni valeur b'i la ani maa min ni valeur t'i la c'est à dire dalakan t'i la hɔrɔnya t'i la i dalakan laminɛlen tɛ a ka gɛlɛn i ka ɲɛtaaba sɔrɔ entrepreneuriat kɔnɔna la donc an y'o de hakilinaw d'u ma. An b'a yira la k'a fɔ kalanbulon in kuncɛli baaraw kɔnɔ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a ye ɲɛfɔli caman kɛ seko ni dɔnko kɛnyɛrɛ tigilama ninnu ye u kan ka tɛmɛ sira ni sira minnu fɛ wulikajɔ cɛsiri an'u kan ka jogo minnu ta ka misali ta a yɛrɛ tɛmɛna sira ni sira minnu fɛ yaasa baarakɛla ninnu bɛ se ka nafaba sɔrɔ cogo min na u ka baaraw kɔnɔ baaraw kuncɛla ni attestation dili ye ani forobajaw. Ayiwa Falaye nin tun ye seko ni dɔnko cakɛda bɛ maa minnu bolo ka dɔ fara u ka dɔnniw ka tile 4 kɔnɔna na nka n'Ala sɔnna ma denmisɛnninw ta an o sɔrɔ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma sɔɔni sisan Kayikaw fɛ min ye Ba Ame ye ale bɛ taa bila a dayɔrɔ laban na o hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale sera Kayi kunungo jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la n'o ye Dr Mamadu Kone a kunbɛra Amaɲang yɛrɛ fɛ n'o ye cɛkɔrɔba denkɛ fɔlɔ ye ka taa se Kayi gouverneur ma Falaye min ye silamɛ diinɛ ɲɛmaa belebelebaw caman ka bɔ Mali ni jamana wɛrɛw la Gambiw ni Sierra Leone ni Liberiaw ani Burkina Faso caman o jiginnen don bi Kayikaw fɛ yen min ye Amaɲang ye a ka taa bila a dayɔrɔ laban na Kayikaw fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya n'Ala sɔnna ma an mana fɛn fɛn sɔrɔ la o su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 an na tila ka sigi a kibaruya k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa min ye an ka forow bɛɛ lajɛlen Ala k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya n'u bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ i Keyita a k'an bɛn waati wɛrɛ.